ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la saraga jubu bomori tinya wele la ambalma Sherif la TV la jibawu ombo foni islamia ka foli no ala ka kishi na ka hina na ka barka ame Allah Ta'ala didi ala ko ke ka ani au bela jele nabo ka keni wale nyumandon barawye munu mbita ka anga bambagato segere kadaka unyelma uyake alaye uyake islamiye o hukmu konnala ziyara kenebe sigi senga ala mahinana anga chokoroba Abdurrahman Traoré ni ale tuye lafiabu terminisi almami bay san o kene mesi senga nyinanta lada la klina ka keni juma doye février kalo kletan ani saba samba fla ani muwa ani woro aka dembaya kalandew kanumbaw balmaw islamew ka bo jiya fanta ani nani farala nyonka anga chokoroba nyuma inka dala wala saka bunya maseginke ni chokoroba nyi ka kalonke ka donke ay akene ko nala anga wajuru kelaw chama tume kene kono nga watini atuwa kama ansera kamunu nasoro El Hajj Qasim Kone Guru Haidara Sidna Umar Sugule ulu yemi fo anga je anga ululame ziyara mun nambala ziyara mfakalanga di na mukosobe Kuranai fefe fo kira ya alle fo ya beke na mu wallahi wace Kuranai ma fo ka fe national ma ko nyemogo na mu che de Imam Salatu kitabu dobi no majmu'atul mubarak na mu che ni ya laje salatu mumbe kira salatu dobi ka nyeshan kuntigi ma sallallahu alayhi wa sallama dine josem be kira mangutuna na be abe chien wallahi allah weje abe allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammad sayyidil abidin john dobi mu ya ala bazoga te makani la ote da اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين جوجر علي مؤد دم فونا كتمالك اني لا وتي والله ابينو اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراقئين جند ركوك كتماك لا وتي والله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين جوي على تنو كتماك جند فما على دون كتماك قران كو كانغا سلي على سبي سلي اما كولنغالا افولو yake wadali masal kwama akana da ikele made wa amuru ahlaka bis salati ika demba ya duala ayaka demba ya duala ka kamara mo duala ka kanu maka duala amakane kulenge la kulenge tale tiana kulade ale te kulenge de ale bado mundo awu ne be kulenge sabon ta do mu ifamani na che dali masako kanga ka ay sunfaye asuna okay amma la sai ki siki ka una jede aya kede anya ye ale de la ka jabe katane ko tuma anga tanai na mu ala kone qur'ane umra fo ay umra ke na mu qur'ane hiji fo kira hiji ke na mu qur'ane funu sere ya fo ay funu sere ya ke na qur'ane nyuma ya fo ay nyuma ya ke na mu qur'ane hine fo ay hine ke na mu an flesigi mun na qur'ane kuma na ka ni mo fatora ni mo fatora ni mo fatora akera wakati yo sugi begera ko be makaka la nyini to no fesa la nyini ti hine la sede no fewa kle saba ne ekokoti chiyen ibi munga mu yi chiyen okay amaba kle wono vla e maso mamurange isona mu mauke kle binani e maso oma isona mu ma okay wallahi kone patron ya beke namu jamo goma na fato kame akajati adagalelo nimbeyera aledila je ayira la de
don mi patron mi makan minɛ namu sallallahu alaihi wasallam a bɛ don makan don min mama khadija kaburu a ye ɲɛsin yen de namu kosɛbɛ yana ka makan minɛ a yɛlɛmana madinɛ san dama dama a ko sahabaw ma don dɔ k'u to baro la a ko mama khadija ka fatoli san yɛlɛma a dɔ ye bi ye an ka saraka bɔ wallahi a y'a kɛ n ka cɛ ne t'a fɛ o mago tɛ dalilu la wa anw b'a fɛ ne fɛnɛ mago bɛ n ka dalilu la a ko mama khadija ka san yɛlɛma a dɔ ye bi ye a ye saraka bɔ wa nana ka na makan minɛ a ye ɲɛsin mama khadija kaburu de la a ye su saba kɛ darapo turulen bɛ yen ka t'i jɔ kaburu kunna ka kuma su fɛ n ka cɛ ale kɔni kumana a y'a mɛn la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'a ye mun kɛ an k'a ladege ba ye a ye su saba kɛ ten dugu mana jɛ a bɛ don maka ka taa sahaba waaju mun kan ka kɛ a b'o yira tile mana bɛn a bɛ na mama khadija kaburu la darapo turulen bɛ musoba in kaburu la a bɛ na i sonsori ka dugawu k'a ye a yera o la o kɛra kuma lateliya la karamɔgɔw bɛ ka na n burankɛ ma a y'a ye hakili ye hali ni fɛn ma fɔ an ye an bɛ taa an karamɔgɔ imam sila ala ka si dan n'a ma don dɔ an tora baro la n y'a ɲininka hali bi a ko kira sallallahu alaihi wasallama ka duwawu kɛ su ye k'a lajɛya o kɛra madinɛ de ni sɛbɛnnen don mɔgɔ tɛ ni sɔsɔ n ka cɛ bi ma ne bila kuma la a bɛ san caman bɔ mun man di ye de i ka taabolo n bɛ kuma dɔ fɔ o man di ye de dan tɛ ka tiɲɛ fɔ wa n ka lamasa minɛ ala de e b'a dɔn mun bɛ ne da o ta ye a yɛlɛmana madinɛ san fɔlɔ madinɛ yɛlɛma san fɔlɔ a balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ usumana bun mas'ud mɔgɔ tɛ ni sɔsɔ wallahi i tɛ se ka sɔsɔ a sɛbɛnnen don o fana ye hijira kɛ kira nɔfɛ ka bɔ maka ka na madinɛ o bananen de ye nin tagama kɛ ani kira lamɔna makan buguda la an ba halimatu saadiya baara ɲɔgɔn fɛ a tubira a ma a limaniyala la kira nana kɛ kira ye a tubira wa a sɔnna a la ka da ka debu bi lamɔ la a ye tamasere dɔw y'a la mun t'olu si la kira bɔ tuma min na maka n'a taara madinɛ nin y'a tagama a nɔfɛ i ma ye ni hijidenw taara kuranɛ kumana tagama kan an tɛna arabukanw caya jama ka ca kuranɛ tagamara ala ko siiru siiru k'a ye tagama fili ardi a ye tagama dugukolo kan ba ye bi de anw bɛ ka diinɛ kɛ nɔgɔya la o de y'anw ɲɛ don ala la o de y'anw ɲɛ don diinɛ la o de la anw t'a minɛ la sɛbɛ la n burankɛ a b'an bolo nɔgɔya de la an bɛ avion ta nɔgɔya la an bɛ sunɔgɔ la an bɛ jigin dugu dɔ la kilimu kɔnɔ sunɔgɔ la an bɛ don mɔbili kɔnɔ sunɔgɔ la ka kilo 100 yirika ni kilo 100 yirikaw boli k'a bɛɛ kɛ sunɔgɔ la a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ miniti dama dama kan kira ye kalo ni dɔgɔkun kɛ mun na dɛ an b'o kɛ miniti dama dama nka hali bi anw dɛsɛlen b'a la kuranɛ jiginna ka ban taamatu kalimatu rabbika fama ala ka kuma banna koyi k'an k'a lakali ka baara cogo de kɛ an dɛsɛra o Usman de tagamara a bɛ don madinɛ san mun nin kɛra hijira san fɔlɔ ani bana donna a ma mɛn a la san bɛ yɛlɛma tuma o tuma Usman fatura Usmana bun Mas'ud kan b'o de ma Usmana bun Affana o bɛ yen o sirino in zu nurayni patron denmuso 2 sigir'o kun kɔrɔmuso banna dɔgɔnin dir'o ma o ma furu a ma ɲɔgɔn fɛ dɛ Usman bun Talhata o fana bɛ yen nɔ alikaba tile kun b'o de bolo ni de Usmana bun Mas'ud ani patron lamɔna ɲɔgɔn fɛ a tɛ tɛmɛ o kan tuma min na n'a fatura ci bilala kira ma k'i terikɛ fatura i balimakɛ fatura kira nana sallallahu alaihi wasallam
kana do a su dali fini birilen b'a la muso bɛ kasi la kira ko a furumuso ma k'i cɛ ka lahalaya bi cogo di surufɛkɛ y'a lamɛn dɛ muso ko kira ma sallallahu alaihi wa sallam a ko ne cɛ ka lahalaya kira ne cɛ bɛ sun a bɛ seli silamɛya ka d'a ye kira ko a ma k'i taara yɔrɔ jan a fɔ k'i cɛ bɛ ala n'a ka kira fɛ ko i wasa kɛ a fɔ k'i cɛ k'a bɛ ala n'a ka kira fɛ o ye wasa kɛ kuma banna kira ko sahabaw ma k'an to Maka ɲaw bali baara dɔw la saya koɲɛw la kaburu juraw la mɔgɔ silamɛ mana sa tan tɛ yen nɔ kɛ b'an kɔ diinɛ ma faamu ɲaw bali fɛn fɛn na bi an bɛ Madinɛ n b'a bɛɛ bila kɛnɛ kan silamɛ mana sa su bɛ ta cogo di a bɛ ko cogo di ka imam suko yɔrɔ la kuma fila bɛ yen ko k'a jo k'a ko joli bɛ yen joli kɔrɔ bɛ yen koli kɔrɔ bɛ yen mɔgɔ sa yɔrɔ minnu bɛ na k'a bɔ a nɔgɔ fɔlɔ la a bɛ fɔ de ma k'u ka bɔ a jijugu la olu de ye jolikɛlaw ye minnu b'o kɛ ayisaw da la o kɔfɛ a bɛna koliba mun kɛ ka safinɛ k'a la ka sɔrɔ ka janabakow k'a la ka sɔrɔ ka na ni kisange ye kira ye nin bɛɛ kɛ a yɛrɛ balimakɛ la a ko sahabaw ma su bɛ k'o ta ni ka ban ka na lada an ka seli a kan seli bɛ kɛ nin kɛcogo de la ka ban ka taga taa n'a ye kaburu la kaburu ka se nin sɛcogo la wa a y'a lada nin dacogo de la bɔgɔ ka k'a kan nin kɛcogo de la sisan an kana taa dɛ an ka duwawu k'a kunna a bɛna ɲininka sisan walahi nin sɛbɛnnen don siga foyi t'a la kɔnɛ a bɛna ɲininka sisan ani sahabaw ye duwawu kɛ o kama kira yɛrɛ de ye nin kɛ kuranɛ aya dun kumana kan ala ko k'ale kira kɛ anw ye mun ye lakad kana lakum rasulullah uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir n ka cɛ in ci la siga t'o la wallahi a ci la siga t'a la ala ka ni sahaba amina ya rabbi kisi ni nɛɛma ala k'a ji da n'a kan amin ala k'a bila min diya ne na amina ya rabbi kuma la surunyana mun nana kɛ fama ala bolo kira nana ka na ni duwawu kɛ nin kan a bannen o la a ko sahabaw ma n bɛna tamasiɲɛ bila nin kaburu kunkɔrɔ sahabaw k'a ma i b'a kɛ mun na a ye nin yɔrɔ faamu dɛ a ko ni n bɛna n ka kaburu zura n balimakɛ su ni n bɛna zura ka duwawu k'a ye n kana fili a ma wallahi kɔnɛ tiɲɛ siga t'a la a fɔ fila a sabanan a ma dan o ma a ko yan dugukolo min ni ne filɛ ka n balimakɛ su da yan n bɛ duwawu kɛ dugukolo in kan mɔgɔ mɔgɔ su donna yan ala yafara olu ma a ma fɔ a bɛ yan dɛ ko a bɛ yafa dɛ ko faama ala yafara o dugukolo de gunna o de filɛ Madinɛ kaburu don n'u b'a wele ko Bakiya n burankɛ bɔra yen kaburu ko t'anw sɛbɛ ma a b'olu de sɛbɛ ma olu ye misiri sama fo ka n'a gun kaburu la ka lumière k'a kɔnɔ k'a dilan ka entretien k'a la wa olu ka kaburu photo bɛ ta fana a bɛ feere a wari a droit bɛ sara de b'an fitinin ko Makan photo n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw taara u b'a san ka na a wari bɛ taa min a photo ko bɔra a la téléphone ko nana bɛɛ bɛ connexion de la ni forfait ta o k'i connecté a la n'i y'a image lajɛ a wari bɛ tigɛ wa a tɛ tigɛ a bɛ taa min an tɛna kuma la munumunu o fɔra ɲɛ k'a bila ala ka ni sahaba bɛ bon kuma la surunyana ja kaburu jura ka ɲi sirifukɛ i kuma ye cɛkɔrɔba i tulo b'a la ja kaburu jura tiɲɛ don ka tamasire bila wa kaburu jura barika b'a la wa barika bɛ sɔrɔ a la i tɛna n ko barika fana bɔ yɔrɔ f'i ye jigi kuranɛ kɔnɔ suratul Isra fɔta ba'da bismillahir rahmanir rahim سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إجوا إما قبودي لا إما فهم من المسجد الحرام مرجع لما كل حرم مصري إيش بارك فراي
hɔrɔma de fɔra ye yɔrɔ nin bɛɛ lakarila ko hɔrɔma ko tɛ ci ka taa misiri dɔ la a ko allazi barakina hawlahu ni fama ni misiri mun lamini ni ka barika ye ja barika ko ye tiɲɛ ye i b'o barikaw dɔn wa tafsiri la bi ko yiridenw tiɲɛ don bɛɛ n'i ka tiɲɛ don kuranɛ yɛlɛma ka ca nka ni barika jɔnjɔn ye adamadenw de minnu su bɛ nin barika yɛrɛ burankɛ su minnu bɛ n'u wulila kira y'olu de la seli o don a fɔra ma ko imam al-mursalin an ka cɛkɔrɔba n'o ye buwa abdurrahman k'a tarawele ani cɛkɔrɔba ninnu jɛra de a n'an karamɔgɔ jɛra a ko kɛnɛ minnu ka bon ale yɔrɔ nin y'o kɛnɛ dɔ dɔrɔla b'a a yɛrɛ la a y'an bila ka na k'an ka na foli kɛ k'an ka na a ka kuma lase n'i y'ale ma se yan dɔrɔn dɔrɔla de don n'i y'a ma se yan o tuma karamɔgɔ kasimi y'a bila yɔrɔ jumɛn ale y'a bila kaburu ziyara bɛ kɛ cogo di a y'a bila o la ala kira tun bɛ kaburu ziyara kɛ cogo di a y'o kumakan de f'i ye an bɛna mun tugu o la dɔrɔn nin baara min bɛ ka kɛ nin sisan ala kira kumana nin fɛnɛ kan o tugu kasimi t'a la an filɛ nin ka nin baara min kɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan a ma wajibiya aw kan alla ta'budu ka kana foyi bato fo kɛra ala tala ye iyyahu bɛ sigi ka taa de ma i b'a dɔn iyyaka ani iyyahu arabukana olu kɔrɔw ka girin kojugu ne iyyaka fɔra mun ma e yɛrɛ yɛrɛ de y'a ye o de kama ala ko ten ko foyi ni bato ma kan iyyahu kɔrɔ ye jumɛn ye wajibi de don foyi ni bato ma kan fo n'a kɛra ala ye o de kama a nana ni iyyahu ye n'i donna nahutigiw fɛ yen iyyaka ni iyyahu i bɛ sɔrɔ k'o kɔrɔ dɔn caman b'a kɔrɔ fɔ tafsir i t'a dɔn ni iyyaka fɔra dɔrɔn ɲininkali t'a kɔfɛ tuguni nahutigiw yɔrɔ e ma o de kama a bɛ alifatiya kɔnɔ ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala e jati kuma wɛrɛ tɛ dɛ e ala yɛrɛ an bɛ de bato wa iyyaka nasta'in an bɛ dɛmɛ ɲini e ala jati de fɛ a nana n'o de ye nin fɛnɛ na tuguni alla ta'budu a kana foyi bato illa iyyahu fo n'a kɛra ale ala jati o kuma bannen kumana min na a sɔnna ko wa bil walidayni ihsanan bangebaga filɛ i ka ɲuman kɛ ka tugu yɔrɔ i b'a dɔn nin kuma bɛ mun na nin bɛ an filɛ nin ka baara min kɛ sisan nin y'o de ye ala ka hakɛ kɔfɛ ala ka hakɛ bannen parce que n'i ko ala ka hakɛ dɔrɔn o ye ala kira ka hakɛ ye nafigi de b'u bɔ ɲɔgɔn na nafigi o de bɛ ala ni ala kira bɔ ɲɔgɔn na n'i ko ala yɔrɔ i ko ala kira yɔrɔ o hakɛ bannen hakɛ min bɛ tugu o la o de ye bangebaga fila ka hakɛ ye ko ka ɲumanya kɛ ka taa bangebaga fila ma ka mɔgɔw wele ka n'u sigi an ka cɛkɔrɔba ka ziyara bɛ yen ka n'an sigi an ka ziyara kɛ ka yira mɔgɔw la ka dugawu kɛ ihsana in yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye e ma ye ihsana in walawala kuma fɛn na wa bil walidayni ihsanan a b'o kuranɛ aya kelen de kɔnɔ imma tablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff a b'o kuranɛ aya kelen de kɔnɔ i bangebaga u ɲɛnama fara u fatulen kan k'i ka dugawu k'u ye n'u kelen kɔrɔla walima u fila bɛɛ b'i bolo baara wulila dɛ ni min tɔgɔ dɔ i bɛ kɛ dangaden kan'a f'u ma uff ba ma a kana nin fɔ ayi ni kana bɔ i da fiyewu n'u y'i wele dɔrɔn a sɔrɔ i labɛnnen don e ma ye mɔgɔ min den mun bɛ yen n'a bɛ gɛrɛ fa la ani minnu tɛ gɛrɛ fa la n'i taara du kɔnɔ k'i sigi i b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'i donna du kɔnɔ dɛ i b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min bɛ gɛrɛ fa la a bɛ fa sago kɛ n'an bɛ fa sago kɛ ka wari di fa ma k'i kɔ dɔ o tɛ o k'a ladonni ladonni de fɔra i n'a fɔ e ma mɛn a ko kamara bayani sɔgɔyira e fitinama ba i tɔ bɛ tɔbɔli min kɛ dɛ e fana kan ka fa tɔ bɛ tɔbɔ ten ka ba tɔ bɛ tɔbɔ ten parce que o fila hinɛn'i la kojugu u hinɛn'i la i yɛrɛ ka hinɛ u la
o ni ura hinena dori ka karamɔgɔ ba nu wele karamɔgɔ dɔw bɛ nin kɛnɛ kan n'olu nana ko ala ka hinɛ se bon Abdramane Traoré ma dɔrɔn o ye ala sɔnni mɔgɔ bɛ jama in na n'o nana ko ala ko an nana bon Abdramane ka ziyara la ala an b'a ɲini fɛ yafa ma a banna dakun min ma ni ala cɛ a b'o bɛɛ yafa o kelen ka kuma kama e ma ye ko jɔn kunnadiya n'i y'a ye jama ko ka di inna allaha ma'a jama ko ala faralen n'o jama kan ni ne don parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ jama na o ka di ala ye o don ka tɛmɛ bɛɛ kan ale t'a yɛrɛ dɔn an t'a dɔn ale bɛ dakuɲɛ kelen min fɔ dɔrɔn o dakuɲɛ kelen kama an bɛ laɲini min ɲini o laɲini bɛ sɔrɔ bamadenw k'u jija nin na an b'o de f'u ye an karamɔgɔ ye mun fɔ an ye a y'a jija nin na a y'a jija nin na yalima ko nafa jumɛn bɛ ziyara la mɔgɔ ɲɛnɛma ka wuli ka taa bɔ su la ɲɛnɛma ka wuli k'i to i ka adamadenya na k'i to i hakili dafalen la k'i to maanifiya na ka wuli ka taa bɔ su dɔ dalen la ko yalima nafa jumɛn bɛ o la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye anw minnu bɛ ziyara kɛ an bɛ taa bɔ minnu dalen ye an b'a dɔn alaw tɛ u sara a mɛnna anw ni alahu cɛ an b'a dɔn k'a fɔ o tɛ se ka foyi ɲɛ nka kuranɛ de ko an ma ko la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata maa minnu bɛ n'u tora ala ko la n'u tora alakira ko la n'u tora jahadi la kumana min n'u farikolo dogola k'a kana kɛ anw kɔnɔ ko olu sara ko an kana fɔ olu ma ko su olu tɛ su ye bal hum ahya'un ko olu tigilamɔgɔw ko ɲɛnɛma don inda rabbihim u ma yɔrɔ yurzakuna u bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i n'a fɔ anw ni ne ni aw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ cogo min o tumana ɲininkali bɛ maa min sara a ni taara barzaku la a farikolo bɛ kaburu la ala de ko k'a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i n'a fɔ ɲɛnɛma bɛ garisɛgɛ sɔrɔ cogo min tuma dɔw la maa ɲuman zorali ka ziyara organiser ala ka jɔnɲuman dɔ tɔgɔ la a bɛ mako dɔ wuli san 20 kaliwa t'a wuli ziyara mawudu anw t'a ta yɔrɔ jan na an b'a ta an sen kɔrɔ ni an karamɔgɔ n'an ka sheku ka munumunu fitinin ye o ye jɔnni ye kawula ka belebele Sheikh Ibrahim Niass o Sheikh Ibrahim a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ziyara la san 75 kɔnɔ a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ san o san a bɛ taa ala ka cibaa zura Madina fo a sera hakɛ dɔ la أدون كأما يقولون لا تخرج لسقم ومحرم فأزرك من شمس الظهيرة أو ضه فقلت شفاء سقمي الوقوف ببابه أن التب يغنيني كمن ظل يجرؤ. إيه سقولي أولا ولا وتقولي. أكو. نعم. قال بتا زيارة منجه. Madina adenw ko cɛkɔrɔba i sɛgɛnna i dɛsɛra dɔ kɛra ziyara la dɔ kɛra alakira zurali la wallahi dugukolo maa bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko e bɛ ala ka ci b'a fɛ k'i ye ziyara kɛ ten a ko a denw ma a k'u b'a fɔ ko lujura bɛ ne Ibrahima na ko n ka sabali n ka to kawula kan a ko nka n denw ma min faamu degun min bɛ n kan bana min bɛ n kan n'u b'a fɛ n ka bana ka wuli u k'a to n ka taa ziyara kɛ Seydina Muhamadu la a bɛ ne Ibrahima ka bana bɛ ban a ka taama dɔ sen fɛ a taara ka taa Sa'ad bin Abi Waqas ka t'o zura a fɔra ko min kaburu bɛ Chine ko jama finma da la kabako ye mun ye a ko a ka kumakan na ako ya Sa'adu innahu ataka khifafun yarji'una siqala ne misraw kelen ye nka muradu jumɛn b'a la kisa jumɛn bɛ nin kuma in na ziyara nafa ka wuli ka ala ka jɔnɲuman dɔ sɛgɛrɛ cɛkɔrɔba in ka o taama senw fɛ a b'a fɔ ko fatayyamani hubbika sirtu mujamjiman ala albarri wal ajwa arumu wisala faghadartu awtani wa ahli wa usrati ajubu alfala lam ashku qattu kalala a wulila a ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka wuli ka taama ala ka cibaa nɔfɛ ka silamɛya diinɛ lase ka taama walijuw kaburu nɔfɛ dugukolo sanfɛ a k'o taama dɔ de sen fɛ a kunna wari banna ka sɔrɔ a kun danbɛ Chine kan a pɔsi fɛgɛyalen
ay ala mina aya ka destination ke Chine kata Kaabu Abi Waqas kaburu kati jo kaburu kuna Allahu akbar ako ala ka jonyuma ala kira kanuba Saad bin Abi Waqas na Ibrahima ni sagarenga tama sefe cena ne bi voyage mina ni ka ala ko lase mogoma atama sra man no wa ne poche kono wari bana ataka khifafun yarji'una siqala inna naka ni segere ikanga haju ira alala amma ko be girma de la warde ko be nye ka fo ala ala ka wardiya ma min dame kata ni fo sabun Abi Waqas kaburula Qur'an tigido ala dombado ma shitte dugukolo sanfɛ min b'a ni sunnamaya cɛ alkitabu wa sunna ngamo de ma o min bɛ ka alkitabu wa sunna o min b'a la ka tabi ka ziyarakɛla bɛɛ don jahanɛmɛ na an bɛ dalilu bɔ o de kɔnɔ an bɛ dalilu ta ni o cɛw de ye cɛ minnu ye o ba cogoba fo ka taa se a dan na ɲɛnamaw kamana gannen do bi kamana gan b'an bɛɛ kan an ka balemayaw cɛmɛ an ka sinjiyaw cɛmɛ ala ma taa silamɛya yɛrɛ taabolo min dira an ma ko an k'o minɛ k'o k'a kɛcogo la an bɛɛ lajɛlen dɛsɛr'o la bi i bɛ ɲɛnamaw sɛgɛrɛ u bɛ boli k'u dogo i bɛ ɲɛnamaw sɛgɛrɛ ɲɛnama bɛ ɲɛnama sɛgɛrɛ a bɛ boli k'a dogo nka i bɛ taa su dalen sɛgɛrɛ a dayɔrɔ la k'i mako yira ala la ala b'i magɛ o su kosɔn donc an b'a fɔ cogo di ko su fisara ɲɛnama ye nka su bɛɛ tɛ dɛ su bɛɛ tɛ su bɛɛ tɛ minnu balola ala ko la k'a to ala ye k'a kɛ ala ye olu tigilamɔgɔw de ko don wa ala ko k'olu tigilamɔgɔw de bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i n'a fɔ ɲɛnama bɛ garisɛgɛ sɔrɔ cogoya min na a balima silamɛw ziyara nafa a tɛ se ka fɔ ka ban tɛmɛnen kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔgɔ la an karamɔgɔ Cheikhna Jawara ale fana ye kuma ta an ka shirifkɛ a Shirif Hamid Omar Haidara ka bɔ Lafiyabugu ale kumana an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman kan n'o ye Buwa Dramane Traoré an ka alimami ba tun bɛ yen nɔ n'o ye Bamakɔ Juma Misiriba alimami ye Amadu Kali ni a dɔnnen don ni so ye ale ye duwawu don kɛ kɛnɛ in kɔnɔ ne bɛ ka kuma ni limama tɔgɔ ye ka kuma ni groupement tɔgɔ ye ka kuma ni haut conseil islamique tɔgɔ ye an ka ɲɛmɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an bɛ kuma n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sheikh Buye Haidara Ɲɔrɔ a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka fara alimami bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ an karamɔgɔ Fode Sise n'o ye limama président ye ale fatula an bɛ duwawu kɛ ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye ka dayɔrɔ sumaya Kasimu Kone bɔra yan a kumana an ye k'a yira an na k'a fɔ Marisani Kone k'a fari man di ala an bɛ duwawu k'a ye ala ka kɛnɛya d'a ma ka lafiya di a ma a silamɛw silamɛya mago bɛ min na bi o ye nin kɛnɛ in de ye nin kɛnɛ in a sigilen bɛ mun kan bɛn ani kelenya a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan bi n'i ko Tijaniya n'i ko Hamawiya n'i ko Shaziliya n'i ko Kadiriya Sunna a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan wa silamɛya yɛrɛ mago bɛ min na bi o ye nin de ye welekan min bɛ anw bolo k'a ɲɛsin aw ma o de ye an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma walikazimina al-ghayza wal-afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walikazimina al-ghayza maa minnu bɛ dimi kelen kun wal-afina 'anil nas ani maa min bɛ yafa u ma ɲɔgɔn ma wallahu yuhibbul muhsinin ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ
bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la silamɛw an bɛɛ lajɛlen k'an doni jigi an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne ko n ye tijaniya ye ne bonya n ka tijaniya kan nin ko a ye ahamawiya ye a bonya ta kan kana dɔgɔya nin ko a ye kadiriya ye a bonya ta kan kana dɔgɔya kan nin ko a ye sunamɔgɔ ye a bonya ta kan kana dɔgɔya bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ nka maa si kana maa si ka hakɛ tiɲɛ silamɛya mago bɛ min na bi mali yɛrɛ mago bɛ min na bi o ye nin de ye o tɛmɛnen kɔfɛ an tɛ to diɲɛ na yan n'i y'a sigilen ye nin kɛnɛ kan dɔw de sɔnna ka kɛ kelen ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye tarawelelakaw ye Badramani Traore ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ la a y'a fɔ ala ye k'a kɛ ala ye k'a to ala ye a sɔnna fɛn bɛɛ lajɛlen ma diinɛ in ka se ka banba cogoya min na o de kosɔn a taalen kɔfɛ a kɔ sabatira ba Lamini a kɔrɔw bɛ yan a dɔgɔw bɛ yan a faw bɛ yan a baw bɛ yan nka n'i y'a ye bɛ ko ba Lamini a ka cɛsiri de y'a d'a ma a sen bɛ bɛɛ lajɛlen na a bolo bɛ bɛɛ lajɛlen na i y'a wele i m'a wele n'a y'a mɛn a bɛ t'i sen jɔ kɛnɛ kan anw nana juru de sara ye nka anw mana juru don dɛ a kɔrɔw ka bonya kɔnɔna la an b'a ka foli kɛ an k'a dɔn ala ye min fɔ o tɛ wuli dɛ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ala ko ale y'an da ka bɔ bɔgɔ in na a b'an sigi nin bɔgɔ in kɔrɔ a bɛ tila k'an sama ka bɔ bɔgɔ in kɔrɔ a bɛna ɲininka an ka fɔtaw la a n'an ka kɛtaw la man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalami lil abid ni min ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman kɛ i b'o k'i yɛrɛ de la ala t'a ka jɔnsi tɔɲɔ a ye jɔ de an ka dusukun in dilan inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ala mago tɛ maa si dangoya cɛɲɛ la n'i k'i cɛ ka ɲi n'i taara kaburu don na i bɛ taa maaw sɔrɔ yen min b'i ni cɛɲɛ cɛ maaw dalen bɛ kaburu don na minnu b'i ni sara cɛ maaw bɛ yen minnu b'i ni dawula cɛ maaw bɛ yen minnu b'i ni nafolotigiya cɛ maaw bɛ yen minnu b'i ni garaditigiya cɛ dugumakolo kelen bɛ ka olu sumaya bi tɔn ye n'i hakili jiginna nin na nin bɛ e yɛrɛ sɔn ala mago bɛ mun na la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum ala mago t'i ka nafolo la nafolotigi caman dalen bɛ kaburu don na nafolo in tɛ ayi mago bɛ mun na dusukun ani kɛwale dusukun ani kɛwale o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko alghillu wal hasadu yakulani alhasanatu kama takulu naru lhatab a ko cogo di k'i sigi ka mɔgɔ mɔnɛ minɛ ten a ma fɛn k'i la k'a juguya ten a ma fɛn k'i la k'a ɲɛngoya ko b'i ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen dun k'a ban i n'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ dun k'a ban cogoya min na donc o la an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn kɔniya an ka ɲɔgɔn to lafiya la an ka ɲɔgɔn to paix la silamɛw n'o de kɛra silamɛya yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ taga ɲini ko ala ka bɔ sitan tɔɔrɔ ma sitan bɛ n'ala y'a fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ k'ale de y'an jugu ye inna shaytana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa ni ye balima fila ye kɛlɛ la ale de b'a kɛ ni ye sigiɲɔgɔn ye kɛlɛ la ale de b'a kɛ
سوف نياك تويتشينا شتارلو الله أكبر ولا أمالة تادي لك أكشف بطورة آمين وتمنى فيان سيسي لما سبطوه نعم ألوكا كام كل مسا نبي مسا والصبح الواتي نتا مسا هيدرا قال بينفو نعم كبر كذا كاتانو أغنما بلا نعم سبوعين أنما ميكنيني أو يفوق الأبلان يروس بيرولا والصبح وتمنى فيان نعم أيام بيجي فولس لما فولي ألوكا كام فولي من قفصة فولي بي أبى فولي من قواتي بي أبى فولي مي أنكشيلين تومينو فولي مي إتسيك أبو سيلدا لما فو والصبح سبوعين فولي مي أرجع كنا دينغو كماي نعم ولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هيدرا ولي نقول الومرة تدري نعم كشي الهرم ما كنا غلا كدري نوما آمين يا ربي سلام ما لفوق على بعدا ألوكا كام سلامو بدو نيونا أي أنصر ندين الكلينغا تلو بفنا أفلو كلينغا ودابينا تلو هيدرا فوي مكان مغشيلا وي وهرب بالي هيدرا هرب منا ما حقيقة طوانا أها كان نبغى بفو أبى باب كلينغا فوليسي بامو تلو أنكر مو بيا نعم لا هذا الشيخ سمون خلفو هيدر تل أدينغ كوربا سكري بيا لويا بوكر هيدر تلو فولي بسامو والصبح فوليسي أنكر مو قدوما لويا مرو بلي ترابلي راولي كفوليسي قدوما تلو كفوليسي المامي بيما باب كلينغا كبفو كفوليسي قدوما كوسبو والصبح سبوعين هيدر دو بيتولا نعم أنكر نافا أها الهادي الشيخ إبراهيم ترابلي راولي على اللي بقى أنا جماعة ربي تلو أي مقول لك على اللي بقى أنا جماعة ربي والصبح أنا دوفاي ألوكا كام أنا كشيدا أنا آمين أنا كنا كنيا آمين أنا كنا كرديني يا ربي أنا كنا شطرا آمين كفرا أتوب بكا أبى سو ترابليو تلو المال معصوم ترابلي سمان ترابليو تل كسب بالا مني ما كبفو أبى هيدر لك تولا لا في أبو عمر الشريف هيدر لك شو تل دمو ترابلا نعم mɔgɔ caman b'u dɔn nka anw kɔnna k'u dɔn mɔgɔ caman ɲɛ هيدرا u fa ni anw fa de jɛra bamakura والصبح sigida kelen na ye الله أكبر ka luwansew kɛ yen ها lafiyabugu ka di تل u kana lafiyabugu sɔrɔ yan ka bɛn sigida kelen ma yan نعم ka kɛ ɲɔgɔn kanubaba ye والصبح o tɛ bi ye الله أكبر هيدرا u y'a kanu نعم ko an ka kuma u kan تلو kabini kɔrɔkɛ dawuda hayidara ala ka hinɛ a la هيدرا o ka waati la ne ziyara bɛ kɛ o ka dɔɔni fɔ cɛkɔrɔba ka taasiraw la الله أكبر a fɔbagatanya tɛ أي o caman bɛ yan minnu b'a dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan هيدرا bonya don ka ɲɛsin an ma والصبح an fana y'an kun don bonya in kɔrɔ نعم an b'a ta deli fɔtɔ nin kɛta ala ka ɲi sababa bɛɛ يا ربي يا الله sɔlila rasul o la an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka yafa ɲini bɛɛ fɛ dɔnnibaa bɛɛ nabaga bɛɛ ala ka an bɛɛ kanu don ɲɔgɔn na sɔlila rasul bisimila o tuma an fa alhaji abudulayi tarawele والصبح a bangera dugu min na نعم a ye bamakɔ sɔrɔ cogo di نعم a ye lafiyabugu sɔrɔ cogo di نعم ka na se ni sigida in ma yan o sɔrɔ cogo di أها a fatura an baw kun ye joli ye نعم a bɛna nin bɛɛ ɲɛfɔ اسكي a fatura ka den joli to a bolo نعم
aga ñeneme ya kono ne bere bi dañe fo siya Allahu akbar Haydara o tuma ko be an arabu kam ma je an fa be ala dinge ne bo Haydara ru fana kala me no ye ale ba abi ni fo aga madrasa kala o to ba nasi aga to dungala Haydara makai ala ka anti hashiriya ma ya rabbi Allah sallallahu alaihi wasallam Haydara ala لقد ولد شيخنا الجليل بن جيلان ago an fa Abdurrahman Traoré ko a bangera njela dugu ye قرب سيكو a bɛ segu kɛrɛfɛ njela ni segu a man jan ɲɔgɔn na adamaden i kɛra cogo cogo i bɔra yɔrɔ dɔ de la jeliba dɔ tun b'an fɛ yan ko filani jeli a ko mɔgɔ bɔra dugu min na ko fisa ni ye maa bɔra ka fisa ni ye a bange yɔrɔ o kɛra njela ye njela ni segu o man jan والذي يبعد عن ذلك ب35 كيلومتر ala ni segu cɛ k'a bɛ kilo 35 ma njela ani segu cɛ kilo 35 a fana ani burusi kɔnɔna man jan sallallahu alaihi wasallam وتلقى تعليمه في قرية غسولة وتلقى تعليمه في قرية غسولة ayiwa a ye dɔnni daminɛ gaso la a kalan n'a ye o y'a kalan yɔrɔ ye على يد معلمه الأول محمود فديغا Mamudu Fadiga bolo Mamudu Fadiga o y'a karamɔgɔ fɔlɔ ye Mamudu Fadiga ودرس عنده القرآن الكريم هناك a ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen kalan ka jigi o yɔrɔ la yen o y'a karamɔgɔ fɔlɔ ye ثم رحل بعد ذلك إلى أنكور o kɔfɛ a taara Koro قرب السام Koro fana o ni san fana man jan o ni san ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin حيث كان معلمه هناك كرمه آدم تراوري a karamɔgɔ fana tun bɛ yen ko Adama Tarawele o fana y'a karamɔgɔ dɔ ye ودرس عنده الكثير a ye kitabu caman kalan o yɔrɔ la yen ثم سلك طريقه في طلب العلم إلى بوركينا فاسو o kɔfɛ a taara Burkina Faso nin bɛɛ la a bɛ ka dɔnni ɲini a bɛ kalan siraw la lamɔn an bɛ koba de kunna nin ye ko minnu bɛ yen ni ko ni dɔ kun ye sumaya dɔ bɛ tile la dɔw de sɛgɛnna kosɛbɛ ka ɲɛnɛmaya bɛɛ fili Ala ma ka nin baara ɲini ka bila an ɲɛ an b'o de kunna nin ye a bɛ ka kuma o de kan Ala k'a faamu d'an ma وخاصة بوجلسو ko bobo jula so فكان معلمه هناك ألفا يحيى جنبو a ka karamɔgɔ fana tun bɛ yen ko Alifa y'a Jɛnɛbo ودرس عنده الكثير من العلوم a ye dɔnni caman fana ɲini o fana fɛ yen ثم رجع إلى مالي o kɔfɛ a nana Mali la yan حيث توجه إلى كوليكورو a taara Kulukoro o ye an ka jamana yɛrɛ dɔ ye Kulukoro a jiginna yen وانتقل به الطريق إلى باماكو a bɔra Kulukoro a nana Bamako sisan ونزل عند عمه جادو كتراوري a nana jigin mɔgɔ min fɛ o y'a bɛnnankɛ Jadu ka Tarawele في باماكو كورا o kɛra Bamakɔkura komi an y'a fɔ cogo min na Bamakɔkura a n'an faw de sigira yen san bi lafiyabugu diinɛ k'u to yen de lafiyabugu sɔrɔla k'an faw to Bamakɔkura u bɛ yɛlɛma waati a ma diya u ye fiyewu munna ko ye kungo kɔnɔna finba ye ko foyi tɛ yan mɛ yɔrɔ fara u yɛrɛ ɲɛna ka san caman kɛ an bɛɛ sɔrɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka anw ma bɔ Bamakɔkura ko kalama dɛ an bɔra min kalama o ye lafiyabugu ye في تعليم الأولاد لعدة سنوات ayiwa an fa Abdurahman Tarawele a sigira Bamakɔkura a n'an faw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ka so a tɛ janya ɲɔgɔn na ka bɔ yan ka se goudron ma
ye san bi kɛ komi y'a fɔ cogo min na baara wɛrɛ tun t'a la yen kalanden kalan kɔ ka kalanden mɔgɔw kalan fi sabilila mɔgɔ caman de mɔna a ka alifatiya la ten ka seli ten ka san caman sɔrɔ o la ten ala kosɔn cɛkɔrɔbaw bolila olu ka kalanden kalan olu ka karamɔgɔ ni sisan karamɔgɔ tɛ kelen ye i bɛ karamɔgɔ de ye f'i ja bɛ tigɛ san bɛɛ a tɛ mɔgɔ kalan mɛ karamɔgɔ don hali alifatiya a tɛ se k'a kalan ɲɛna mɛ n'i taara i bɛ taa dɔw sɔrɔ a garidi la i b'a fɔ mɛlɛkɛw i bɛ telefɔni dɔ sɔrɔ a bolo o ka ca miliyɔn 2 ye a bɛ etazi kɔnɔ a bɛ ko Firawuna ka so alifatiya bilahi a tɛ se a la nin fana ye karamɔgɔ de anw fɛ yan mɛ maliyɛn mago t'o la maliyɛn mago bɛ pari dɔrɔn de la u jo b'aw la ni y'anw sɔrɔ ko bɛɛ tiɲɛna ka dɔnni kisɛw to yan bɛɛ kɛra dulokiba donna ɲuman donna ye silamɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɔ a bɔla ɲuman fɛ sallallahu alaihi Muhammad an fa baara fila kun t'a la Bamakɔkura kalanden kalan kɔ fi sabilila wa a nana yan fana a kɔntinɛ o de kan a m'a bila fo ka sa Daramani Tarawele diɲɛ don o don bɛɛ bɛ tɛmɛ k'a soke so bɔgɔli ka da la a ye mɔgɔ kalan da in na fo ka taa a dɛsɛ o don Mali kɔnɔ n'i ye karamɔgɔ min dɔrɔn i ɲɛ bɛ bɔ fɔlɔ de janya cɛnya kumakan diya ani wara fɔcogo ɲuman i ɲɛ b'ale fɔlɔ de jama bɛɛ tu la silamɛw kabako don dɛ i kun t'a miiri k'a bɛ sa yɛrɛ ninnu u ye baara kɛ ala ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka hamidu lalu kɔnɔma ye sallallahu alaihi Muhammad hatta asbaha na'iban lil imam a tora Bamakɔkura a kɛra alimami ka nayibu ye alimami y'a dɔn mɔgɔ kalannen don a ka baara ye maa kalan ye a bɛ se k'ale dɛmɛ a ka baara la a y'a bila a nɔ la ka kɛ nayibu ye Bamakɔkura o bɛɛ kɛra Bamakɔkura tama i bɛ Bamakɔkura in na bi ko n b'a Bamakɔkura in bila yen anw bɛɛ y'a sɔrɔ yen Zeydi Cissé même tɔgɔ ko Zeydi Cissé وقد أصبح إماما ayiwa ale yɛrɛ kɛra alimami ye بعد عجز الإمام زيد Cissé alimami dɛsɛlen waati mɔgɔ bɛ dɛsɛ de koyi minnu b'a alimamiya faamu olu de m'a faamu dɔrɔn n'o tɛ mɔgɔ bɛ dɛsɛ dɛ walayi mɔgɔ bɛ dɛsɛ Daramani Tarawele ale tun bɛ juma misiri fɔlɔ seli yan a ye san 30 de kɛ juma kelen m'a ta juma kelen samiya t'o la nɛnɛ t'a la a dɛsɛra don min na o kɛra ne ɲɛna lafiya kun ye a kɛra kutuba la dɔrɔn a jiginna ka miiribari kan k'i sigi a ko salamu alaikum a ko bi ne Daramani dɛsɛra Allahu akbar cɛ don na i bɛ dɛsɛ sa i bɛ dɛsɛ o fura t'i bɔ wa man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ta'qilun Sati Yasin don dɔ bɛ na ala b'i retraite k'i bɔ baara bɛɛ la pep i ni mɔgɔw ka bɛn dɔrɔn alimamiya tɛ jamaniya ye kafaleya tɛ yadaleya tɛ n ka heure bɛɛ sɔrɔ tɛ n ka fisa bɛɛ ye tɛ alimamiya ye ninnu tun ye bɛɛ fisaya n'u yɛrɛ ye wari kama du mɔgɔw bɛnna baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an y'an ka kuma galama ta denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye folikan ani waliɲuman dɔn kɛ naba bɛɛ lajɛlen alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada cɛkɔrɔba ɲuman in foli ale de fɔlɔta ye jama nana ale min nɔfɛ ale hɔrɔma min nɔfɛ ale fɔlɔ de bɛ fo o kɔfɛ ka jama fo an ye jama wele jama y'an jaabi ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye donc an bɛ jama fo ka jama barikada k'an ka sirifkɛ yɛrɛ fo ne a seyidi sherif usman madani haidara k'a fo tele in bilali la ka na cɛkɔrɔba in ka koɲɛ ta ka tila ka an balimakɛ fo duden dɔ de don n'o ye usman kani ye ka foli k'a ye ale cɛsirilen don ko minnu na ale bɛ fo n'i ye diɲɛ b'an ye olu de bɛ na an ta ka cɛw fo ka musow fo ka segukaw fo
ka fana kaw fo ka kɔnɔbugukaw fo ka kuligorokaw fo ka bɛɛ fo mɔgɔ bɔra yɔrɔ la kabi tilegan fɛ an bɛ mɔgɔ kunbɛn la fo kana se wulafɛla ma foli bɛ bɛɛ de ye foli laban ye ala yɛrɛ ta ni ana ka kira ka bɛɛ lajɛlen fo alhamdulilahi rabbil alamina ala ye ɲinanta kɛ cogo min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na o cogo la ɲinan an ye an san 24 ni cɛkɔrɔba ka ziyara la don o don dɔ de bɛ fara kan ala k'an bɛɛ saba ma e yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la sisi banna fo ka mɔgɔw jɔ ni ala ko de ye ala mɔgɔw de kunu ala bɛ kabaw k'olu de ye ala yɛrɛ jati kɔnɔ an ma ɲini ala ka hinɛ cɛkɔrɔba in na sɔli ala muhamadi baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra dugu jɛlen ni ziyaraba ye min kɛra an ka cɛkɔrɔba ye an bɛ alahu taala deli duwawu minnu kɛra ye wajulu kɛnɛ min sigira kumakan ɲuman minnu fɔra a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ye ka taa an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma ala ka magoto kɛ an yɛrɛ ye ka madi an yɛrɛ ma min bɛ ziyara kɛ an yɛrɛ ye sijan ni laban ko ɲuman tɛmɛlen kɔfɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi